بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلمو أميجيك على تنوك على بركدا أم بسالي دنفولا سون هرما كانوي على كري أنا سمغو ani maumade tuguru ko fokata jodon se alakanen aw bela jelenye o jamakulu sanumaina bi wajulu kene kono ambe bamako bako jikoroni ambala kauka kalambulo bamin be ni abe fama ko sumayyatu min sigilembe makoro kala ani alakira ko nyedonina ladala sango san ube mauludu nyenamaya kakeni nyinantaye bara bela jelen kara ka be marsikalo tletani woro masam bafla ani tan kononto akene kono karamogola kaw chaman kumbe ka fara bamako kalambulo chaman kan mu nana kana faruka uka jeka nisondiya jira alakira ko la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam keren kana yala anga karamogo senge bali nyina bali ni bela jilen ba do bamako ni alamini konnana no hajja salamatu traore aka wulika jona ka chesri bamako kalambulo kula adogolente keren kana yala mado mimbe la selike radio la voix des citoyens na juma wo juma akene kono Sherif la jabarani toyala ansira ka misro kala si awma anga je ka nyama daw fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi hadana lil islam wa 'allamana al-qur'ana khayrul kalam wa ja'alahu nuran wa hayatan wa shifaa'un lima fi sudur أخرج به من الظلمات إلى النور وبصر به من الأمي وهدى به من الضلالة نحمده على جزيل إنعامه ونشكره على جليل إحسانه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة على وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anjile ko katangani ni ala fe ka bose tan danale toroma anyi masatan kasi ka masatan tuni asami yang kana islamiyai kala dunia ni kurane mu ye ko ro shohera nai kurane mu ye noroi kurane mu ye duskun la nyana malani Qur'ane munye duskun furai Qur'ane munye ambo dibila kam la yelena Qur'ane munye sira jira anna antu tesra mindo ambe Allah subhanahu wa ta'ala tamayo ne maminke anyi wa ambe ala barkada yon manya minke anyi ambe sire ya ka fo masawere te fo ala jenyo ala ka fo laina ka sire ya ka fo ampun tiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba ne dika keneka ala ka jondo aka chidendo ya rabbi ala ka nafana barkai anyaw fo islam ya fo kan sanima yeno de ala ka kisi anaka hina anaka barka amma ubala islam musum islam chaw neni awa amma gobe ala ka kisi la ya rabbi ala ka ambe kisi neni awa amma gobe ala ka hina na ya rabbi ala ka hina ambe la jilena ala ka hina anga jamanaina neni awa amma gobe ala ka barka la ya rabbi ala ka barka do anna ala ka barka do anna ala ka barka do kenaina bido barka salli ala rasul بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنين
تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا صدق الله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أمبي على فوق كعلى بركة كعلى ولي مندو منو يني كنسي يا ربي أمباني الله سبحانه وتعالى فكني على كابو يسيري على كابو يسيري كني كابونde أمبي كادو هرمانين فنانا nin kene ni sigi ki sabati ki basi wallahi be ki bodai ngani kene ni sigala ka ke kuma ni ko warawi ibi dunu ku dorone soro andu mala ni dunu soro kama tuma ka foli ke hajja salimati faraweli ala ka baraka do ala kala yaro ala ka tani ala ka sabati ala ko ke kira bunya ko so ambanga sirifla mo ofo ko wiye ko dato anna yoro ka janga wulu de sira ya rabbi baraji min bala ala ka duma ujuman sera ya ala kulu man segi kata ala kan bela jelen fara kira ka jama'ata sallallahu alaihi wasallam sini angala nyini ode ya rabbi ala ko kanye ujuman ne be ko kuma na ya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir alim min sharri al-ayn ar-rajim bismillah wa billahi wa ila allah wa ma sha Allah الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ورضي الله تعالى عن كل صحابة أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح الحمد لله رب العالمين ambale qur'ana kalana kene nyama fifara qur'ana ingala na ka haminu to ana ala ka bela jene gla ya rabbi ni sabo ju sabo ala ka bela jene sabo dima amin rabbi ame mu ni herewla ala ka dama amin ni bawla sharani de bawma la demba de demo ya malla fi amalla fi ala ka ambona wala fi ya rabbi jamana ala ka nyasma jamana masake ala ko kambe amin amin daga ni jamana manyasmania mekibita kala horola baraka kisati jamana ko wallahi akana ni na ufasoko hukul watan min al-iman wallahi twangi fasoka no gadwo ka e ko elimania de nabi de kan faye wati bela janena bal mamso ala kirani karla kare rola rasulun ya jimabo adem so zainab akono ma falima kana gara ka so Zainabu toro banadela rasulu nyaji mabo meni ya la jado mina jubu ya kenga ba faso kono maka abole ya yikofle makana anya farajila ako ala ne tozo ne barajulu de bintu ina ala jubu de fle kanege mabo kono barate mimi ma bege ngumbo abo jamana
la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne yo bara min fo ne yo min fo ko ke ala kale banjia ufle ka nge o de ko so jifara nyala anya jibora sofla masake ko ako jibril ko do bi senenya balo ako ala nabi ke ka ordu de ko kadaka afara ko ala kirati foy ke ni jibril ma foy akara mo de jibril ay allamahu shadidul quwa akara mo de jibril ay tiya be ala kira kara mo ti roshi meleke mi tara qur'ana foy ko wala o de jibril ay akara mo de jibril ay abade no ni wa abade no ma fu ala de no de makagel ateri do abina kana kuma foy rabbe ala taala ko jibril ma ko jibi tafa muhammadu jimi flanya la bika jorona mantonye nuhu ya ala deli ko ala kan manto halaki samuda manto halaki adu manto halaki isa kan manto halaki musa manto halaki muhammadu ibn deli wajibe ki manto ummachi ngani nyaji tonna maga dogolo safi maga tetiya ko mbabas Quran ayat mangara ka muhammadu makudo إن الذي فرض عليك القرآن لردوك إلى معاص محمد مسمى القرآن جيكا كفردائك قرآن كلا فرد طلب العلم فريدة على كل مسلم ومسلم نيما قرآن كلا نيدو نكبر كنا دوم نبي نمسا كذا كيبي تاني نقرآن نبا الله تلاقو على من دعوا هكذا كنا يهودا تكاو بلاتوا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أو أكلا كاو دانا تري كاو بلاتوا أو كاتا كنيتي أو كنا سيليا كنا شو أكنا يميا فويك يلا ناو سيغرا كتاني ألاما أو تادو كنا بنا داوني لغوا ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم قرآن رفالا كريدة كم مسامي قرآن كاي فرداي مسامي منا فكتك تاد دو منا أو دو دبنا جاني دو بي وابيك لك سيكنا مكا تغياتا أمال ممسو فالي على كراي نجيچه أنا أبورا ترى ayik le saba ke komone minola abakal demso abakal sidiki demso o de mena ni dumune ka ta dumune duma asmao bal mamso ni gele wajibna kaba ko mamna ke ay bay ada ka ala ko kilama abo khairu man ta'allama alqur'ana wa 'allama abo awla ma so hera ma enjoy mami ya qur'ana kala ka ma wala la don ya qur'ana alhamdulillah aw ya do ko kabuti bibi aw ya do ko qur'ana ngali mina ta ka wala shiri aw ya kan bara wala kana qur'ana kam ya rabbi amma ina ala fahera bi ala bulu ya rabbi ala kadama amin ya rabbi o qur'ana de wala ka kala sisa cena qur'ana la mena basi qur'ana la jarani ma nga foi maga qur'ana ko no de yoro do be al qur'ana kala ga ci la me ma nga ngolo wallahi ala fa ala barika da qur'ana la mena ala ka kanye dum ya fay ya salamam so no bore ambi kalo bele bele mina ko na manya ki ka baraka ko ni ya ke kundo ka saraw yu pe ki annatana saraw ye bal mam so kel kurashi be bila ami sana yele kalo la afora ni kalo de mako shahru arajaba aw nga bele bele tara sangolo la ni kalo de la atara sangolo bele jere yala ni kalo de la takla kana fajiri sel ni maganga wo ala tale anale do ya galo tiya wa ali sa do bala ka galo tiya ala ka amfara ma ka mamu ya chintiya ya rabbi no ya abakari siriki no no ya rabbi amani na la fa ya rabbi ala ka hero ka amin ya rabbi amin kalo mamba ame provo kalo dilla kalo nani be ala tala yo ko fa qur'ana kono kalo sabatu bulemi yona kalo kala mi ma dam hode arajamai selidra ala kramani kalo dilla ne ko ani ala yi ngon fodi tahiyya ni kalo dilla ay kaw sara ko jiye ni kalo dilla na nyakisai musamu mi tasmala ala kana faru ka ayu muso ya torola ni kalo dilla ay alijina ni kalo dilla nabi mo bekera ka ay nabi mo beseli ni kalo dilla o de ko so afara mabo imamul mursalin ko ala kala de kila o ka mami ne ko jombi cheybo joni amnata de ngaka joni halala de ngaka jombi na fa qur'ana chigi jombi na fa horom so tan ngele che jombi na fa mali
صفي الله تقي الله صاحب الحق صاحب الوسيلة صاحب العزاء صاحب الحجة صاحب الرداء صاحب الدرجة الرفيعة من ممسود بي محمد صلى الله عليه وسلم تلو بلا جميما سانغولو نو سانغولو بي سانغولو نو كاتا ولا فلا نوزان محمد كلم بي تو ولا فلا سانف امنا تدي نونتي كليك اسبي عليك كلي ولا دغ فراني كليك مي اكو محمد كلم نو نتينا بامنا ونو نتينا بلو ما تو نو نتينا افرو ما تو لما بينا كنتم خير امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أو دي محمد مانتو أو دي مانتو نسهر ماي أو كسر مانتو غير أو بنوكا موهنا كيشوفو أو بسمودا كموهنا كيشوفو موسى كموهنا كيرابو وجينا شوفو نوفو إيسا كموكلا بوني بوبتيجي شوفو نوفو أبو نيو بني نيو أو كيرابو نيو كيرا هرما كوسو بامنا وتكو بسامي مشيفو أو يهرما سوني عاملة تدين أو يهرما سوني عبد الله دين أو يهرما سوني زهرا وفاين أو يهرما سوني خديجة تجين يهرما سوني عائشة تجين يهرما سوني سودة تجين يهرما سوني صفية تجين يهرما سوني زينب تجين يهرما سوني ميمونة تجين يهرما سوني مريم تجين نعم قاسم فاما نعم عبد الله دين نعم عبد الله فاما نعم رقية فاما نعم زينب فاما نعم عائشة جيما أفراد جيما ليس كمثله شيء على كلا نفوي منا إما بسكي شوي ما بين على كبر جميع جولا وإنك لعلى خلق عظيم سامي وراني سانزما لمو مسكي جميعا دومينا فقالي سكو مولو علي كن وانغرا فتري دوت متوي بوتي غانه ami malo to mana blada na to ko mu ya ko kali sa ko mawlu ko mi sinawa mamba la fosu malo ko e mawlu wala no wa mawlu wala hanna ya de fosu de kala mu besima awari chi ku ko fu besima ke mana na ta mele na ute au ni zaina na fa au ne ke au ni fatma tu zahara fa au ma te ma alijina da la chemi au ma bo de ma chemi fala bi watu ko lo juro au mo de wala ma nyina afora de ko so ayi bulu wasilati ko ni ma fe ka ala مقيم العشرات يوم القيامة لا رجل كفر وكجل جميع كلام باسا ولي على كلام محمد صلى الله عليه وسلم موشيت كم يجي سامولا جميع فليردو تقولي فليردو أمي أجي على فيا ربي على كان فنا هو على كلام محمد وان موشينا كده وانيا كانوني محمد كانوا مالي ممسو كتوكا صلاة كاكا والله مالي ممسو على جنيه تاي اللهم صل وسلم ستوني كلوينا أتارا على جنا لجنا كلوينا أيا كودا صور على جنا كلو كوي سمالمبه كوي جنبه كوي غاتشمي أيا جاتك كأني نكالو يجيبني لا أكوني كوي كوسو جمعي جون دبني جيب الله مني حكلي لمن جبريل كام أبو محمد كوي توه داري مكالو يهربينا كوي توه دكو أراجع كماجي كوي جيمي فاني أراجع بجورا مامو جوكا بارا بكو كصلاة جيانا تدين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم وعلى آل نبي بارك على كريم مستطيع على في ديتي على في بل ممسو كودتا جورتي على لا ماما فوتي كاسي وهو تشمي مسكمي با بلاسيلا مسكمي با كلابي كلا كسودو بي ابي با وشيلا ابي فا وشيلا ابي بنكله دايكا ما بكلا كنا كل من يكو على نودو إباب على منا وعلى دكتور جل وعلا مساو مرة مسا أما ين على في على دون لمن على كادون على دون لمن على كادون على كوكا كاليا أو على دكتور على رد بسرعة كمحمد على كافكي دفجرمو إسا فجرمو كيك صلاة على كلاكا على يفعل بلا نوتي على ركلين صلاة المختار أتانا سمعنا كلام كارينلا ملك وابي ولا فلا سونا بسمعنا كلام بيتنا معمور يبي أفعل ما نجيا كلام لو كلام ملك هو بيسوي تبافو بصلاة ده أجرت ملك فلا ما تقول سرفا لما نقول دم دنا كده قال ده المكيو وما كان قادرو المدنيو
Madina kadu Zamzami Tihami El Quraishi Nimbebele Chemima Sambi Orani Sansaba Clema do Chemiga Sambi Orani Sansaba Soso Maki Sambi Orani Sansaba Johnny Fontal Sambi Orani Sansaba Dimura Sigaka Sambi Orani Sansaba Aselama Burina Sambi Orani Sansaba Amakaloti Sambi Orani Sansaba Sele Juru Matola Sumala Juru Matola Ay Ala Gashisi Ay Selama Gashisi Ay Kerecha Gashisi Ala Kabakora Jola wa innaka la ala kulli azim ya rabbi ala kan soba amin alhamdulillah ya bora ka sona no koso amani ala fa tamana sen ya kana sei ala kana medle ko la ala sei siratu tigi ala kan no ya amba ay shayni borobo ni kalo en horamala akola ara jodo be mi no to bi wa kabru kono fona gara jama kunda mai ko e jama kunda mai ako mamu ye ara jaba bunya ka ara jaba masisi ka dondo nyana me ara jaba kono ko shu wal maka nafla do kere yere ka ara jaba kono ada ka purmo kalodo bunya kalodo ka nyine ala fe ala ni jire la chukomi ko samara bi ala bulo ko ala ko jire na ama nyine ala fe ala ka fara na ma ya boka ako ane mamu mina kalo me mina jo fara no esumalo mamu na o le tan ku fara do mai bo ko sansa kone mami fana sungolo mangono nyana maya kachea Aisha ka kolo fodo be apa mai ala kila bin kalo shunga chea fona kala sungolo mangono ene apa bi sungolo mangono shunga shufa bi ko nyana pati na jini be ada ka ko sungolo mangono de ana mado abi shuno ko shuna no e su shaba na mali mam so do ni ana mado shima uni shibanto bi wolo mondo ala ba fodo meleka uma ne biye kan sa to sebe ko ngoyala ka binya to sebe ali jine do chela meleka una biye kan sa to sebe ali jine do chela na binya ke ya ka to sebe ma ma do chela ama de ala fodo ala kan fara shima ala kan fara here mo adoye horoma adoye afadoye o so ni kalo no na ujora anga chesa akwa na kibara ko tu akwa izakena yawul qiyamati ينادي مناد أين الراجبون فيخرج نور فيتبع جبريل وميكائيل عليهم السلام ذلك النور ويتبع الراجبون ثم يمرون على الصراط كالبراق القاتل ثم يسجدون لله تعالى شكرا لتزاوجهم على الصراط أقول لا رجل نمنا نانجل به أقول نور ببي بالك أبوي كبو no نور يبورا واجبنا نور يميكون على رجمنا نور يميكون على الجنة Jibrilani ni kaila de bitu noro imbo ani ma juma kulu la du kolo sans mu ya ara jama kashisi ni kalo bele de ngani ni kalo injora ami ge ngabo ala kolo ni kalo de wallahi me etere fe e o no fo fe me mi ka shuti ko kusu ne ni kalo injora afara muhammadu manto ma kwanga no wele kata ala mani hakli udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasan kwanga mawole kana alam zalika dinul qayyim kwanga mawole kana alam ni kodoy ani wajulun ma ala kida chira de kana alam do ma bashir wa nazira mi ga me ka mawge ko ala ka hinana koni araja ba shuko fobia de bi mal mamso ye kuma bayde ko ala kira ma ke eni ne bala ka bara chama ke ne bala kira ko ke ebi do afiya ona ka tayi pura ke ala kira re afiya do wa ebi do afiya ona ka tayi hije ke kira ya afiya do wa mal mamso e ka misri ko ta picha mambe e fle ka wajulu ke mi ngolo le ka ko ala kira to do ara sulu ma ta pida ka misri la ama de be da ka misri la bele mise ne ku feze me ala kira ka misri ko wa ala kira ka misri ku de tajier tamaro bulu tamaro su ne ku tige na tamaro jumuru o ka ka yoro do kori o ke ala kira ka misri sallallahu alaihi wasallam ane de ka misri ma kira kile mu ma ko ni ngoro ba ko fembe ba kala ngoro ba la malimam so na fara ko e bidaye malimam so fana mi ke bidaye judo anga na mawge mo ala ko anga mawshu ka ala ko ni kala injara malimam so e chesi e ma ala ma ka me qur'ana ko nawa faman ya'mal miskala zarratin khairan yara wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara akoli mami e miskala zarratin barani mangi ala ne ba ala bisaranai ba mana ko to ko bona te kelena de ni mi ga ibo soro ni ara jaba joro malimam so e chesi
ma se ka min kɛ sanuko i jija i k'o kɛ minɛ sabara b'i sɔrɔ dugukolo sanfɛ i t'a dɔn masa in ti masa garanti dɛ i bolo dɛ ma ɲɛnamaya ma garanti dɛ a b'i dɔ bana a b'i sini a k'o kɛnɛya a b'i dɔ bana a b'i sini a k'o faga a bɛ sɔgɔmada kɛ dɔ ɲɛna o tɛ seli fana ye dɔ bɛ seli fana o yɛrɛ tɛ lazara ye dɔ bɛ lazara o tɛ su ye dɔ bɛ tilela fana dun o tɛ sura fana dun dɔ ye daraka dun o ma tilela fana dun dɔ ye sanago ye ala ma ɲinɛ jiriw la ala y'a jira e min na balimamuso o baara kɛ an b'a fɔ ko retraite m'a yɛrɛ ala de la ala y'o fɔ suratu yasi kɔnɔ ko wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin adamaden i ye baara min kɛ yanni k'a to i ka sa ala ko k'ale bɛ k'a sɛbɛn n'i taara kaburu kɔnɔ balimamuso i b'o sara ta yanni lahara don cɛ a fɔ adama tile fɔ bi maa si tɛ min sera lahara fɔlɔ ne k'i ma ko kaari ba kelen de bɛna an bɛɛ ta ka taa lahara kɛnɛ kan e k'o kaari tɔgɔ dɔn o kaari tɔgɔ de ye ko ɛlɛkaariya mobili don ɛlɛkaariya tuma ɛlɛkaariya wa ma adraka ma ɛlɛkaariya yawma yakunu nnasu وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية وما بني بطوة وقارئة نو يدك وقبائي ودو ne kaburu da ila ka bada ma do ndala ibina jaw botal ko kaburu ko ina fo ni samia sira vire vire bi boti ga kono chokomi ibina hada ma do botal ka bi ga ko el farash mashhur ina fo ko vire vire chimle iba soro do hada ma den do be vire vire do be o kama bi kali kali kaburu be dinga dala mal mam so jana ma do ni sanana ni bini bole iba soro do bi pa kamala o de alejine do ila ala joro ami set gala de ala ka fara ma ala ka fara ma hormata ay ara jaba nyana ma islamo sabana ini baro boy ala kira ka sahaba badai ako ala ni ala kira bala ka tayoro dola ku sira kaburu dola rasul ko sabana ma ako ni kaburu de ko janata de bala ka kene kaburu la ko ay bere de ta jini do kale ka ta do kaburu safi ako sabana na ya soro ni do ku ye do no nyana ma ara jaba ko ku ku te kaburu janata ya malimamso sawbana ya nyini ala sawbana ya ala grani ko ma ko ka don no nyina me ara jaba ko ko bi ma bali ka mu toro la ala gra ko awo one ba e mi ku de seli ke nyana ma ara jaba sele e do farama e ma nyana ma wa malimamso e mi ti shuni sumalote e ma ni sumalo bi na jo an kono bi boli an jaw bi tike do ko pasera ka ba maliyen be fini kalo be dati ma fo sumalo ame sumalo dole ame sumalo dati do ka da ma akle fora fo ka ta sa akle bi sababa amba do men horoma kalo bi do ma bola do era ta do ko bisina ala bi wakila ba qur'ana kono wa zakirhum bi ayamillah muhammad ne ka do ba fo ma jon do ba we do mai an flo wa ci do la sisa seli mi fla an fla ka ke seli fana ni nazara adire ala kira ma farda bi duru ni kalo de so ma jokota seli fana jokota nazara jokota fitri jokota safo jokota aya asora aya na ko samina wa ana na sejo ma nabi Musa de ba ma ki ma ye mundi me ni manto ko ma ye ngara ma kambui kam bere bere aya so fo na nyumana aya farda bi duru ni ne manto ma Musa ko Muhammad manto ti se farda bi duru koro ala dele ko ka do ala dele ne de ko ne nya chine ala mi bala ne ba bulo wallahi Muhammad ita mi ti se ni manto ti se akwa dele aya ala dele atura ala ba fo je duru bol ye duru bol ye duru bol fo binani duru bol atura duru o duru mi ba mbolo do to kali se ma ku bara ne ya do mi sini doro se ya kera ne ya do mi seni duro afala ko biye do ba do ni ya me ko do bi seni duro sumalo jora ni ya me ko do bi seni duro juma do sera ne juma sera mi sibu bi fa me seni fana bi jo ka chaw ko te ana ala pato ke politique ala ko ba ya ndaw de kam wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun ne mauda foy kama fa kana bato wana ma ya ko bi ne bato wallahi adama do ko ka nyini akane do folo wallahi mali muso anganga waso angambulo fula ko wallahi mundo na sa no e joro mai na ka jamai ni dara mi ka kala mlo na wallahi be ni sa depuis so ko bisi ko na ka fawula sumo no fe tafsiri be ka misiri kla ka so ko kala ngere ka kala mlo ngla fembe ba kono alhamdulillah ala ya ke setigi wallahi ni
ka taa sati la sugu na yɔrɔ la ka taa fo jɔrɔ ma yɔrɔ la i b'a fɔ ko jankaw bɛ kuma na muso sigi bɛ kuranɛ b'u sen kan a dɔw ye tabaraka ba a dɔw ye yasi ba a ye tulon tɛ dɛ depuis sɔgɔma u bɛ wala hasali misiri kɔnɔ fɛn bɛɛ b'i kɛ u bɛ kuranɛ kalan na n'i taara Islam musow b'u mun sigilen sɔrɔ i bɛ nata kuranɛ nɔfɛ fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ne ko baw fo kana no baw baraji kana no ayele kala kuranɛ ni waso ala ka uti amin kana no ala ka uti amin abi fɛn fɛn ni hera ala ka dawma ala kana ko mala jalen bila ne ti silisa ne ti disasa ne ti usunasa ne ti nonosa ne ti sugarasa fɛn bɛɛ bi ne ma aw de ko aw da ne ma ba di ala de ma ko ma bɛ baw bɛ fɔ ne kanu ba caman bɛ yan ni ki bɛ dɔ fa ni ni jugu cɛya ala ka aw bɛ sa aye sigi ngala ka kaw ye baraji joro mayina ka jama barakaw ye mayini ni yo fa mo baraji ba wallahi ni jigi bɛ na ba ko bi ni ala ta ko ka fara ko ka mayini jora ne jigi kɔrɔ na fɔlɔ bi ne ma finu tɛ a bɛɛ yani ka ale wa caman ne dɔ sɛbɛnni ma mayini de ko so nka ma yana ma jama na cɛ a denw bɛɛ bi tɛnɛ na a ye duwawu k'u ye ka tila ka seti maaw fara kan hali sɔgɔmada na sogo na ka 2000 de ne sɔrɔ so ye ala k'aw bɛɛ sara fɛn fɛn dɔrɔn mɛ bɔ ala k'aw bɛɛ sara taa bɔ ala ka hinɛ a la denmisɛnw ka baara ko ala k'a nɔgɔya jigitugu bɛ ala bolo ala k'a d'aw ma ala k'a ɲamɛ ɲɔgɔn na umu ya karamɔgɔ ala k'aw bɛɛ sara kalanbolo ala k'a jiri umu jɛgɛjɛgɛ kalanyɔrɔ an ye min fɔ an ma min fɔ ala k'an bɛɛ sara hawa ka musokɔrɔba ma ala ka lafiya d'a ma an kɔrɔmuso yɛrɛ bɛ yan limaniya jɔ a y'a sida kɛ depuis salon na sini nɛgɛ bɛ muso in bolo la a b'a yafara cigu ma a ye duwawu k'a ye bana yɛlɛ k'a ban bana yɛlɛ k'a ban maa maa bɛ yen ko tɔɔrɔ b'a ka kalanbolo kɔnɔ ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala ka sugu ja ala ka n'aw sani wale jugu ye ala k'o k'a k'ala ye kosɔn wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka anw fara ni kɛnɛ sanuma ye ɲɛnamayabagaw kan k'an sinsin Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi k'an yɛrɛ kalifa don ala la a k'an kisi k'an tanga a ka don an n'an tiɲɛfɛnw bɛɛ cɛ a k'an kisi setanɛ danganen tɔɔrɔ ma setanɛ min ni ala y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na setanɛ min n'a cɛsirilen don hadamadenni nɔfɛ kabini i nadon diɲɛ kɔnɔ fo ka taga se i bɔdon ma diɲɛ kɔnɔ setanɛ tɛ lafiya abadan wa cɛsirilen don hadamaden nɔfɛ nin lahasa in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kabini e ye fiɲɛ sama madama ni bɛ fiɲɛ sama k'a bila setanɛ tɛ yɔrɔ ma janya ka b'i la abadan mun bɛ se k'a yɔrɔ ma janya ka bɔ hadamaden na o de ye ala ko suma ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka Alahu subhanahu wa ta'ala ko sumali nɔgɔya an ye an b'o ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ a k'o jidi danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o de y'an kuntigi Muhamadu ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Muhamadu min n'ale kun tɛ diɲɛ kun tɛ dan Muhamadu min n'ale kun tɛ lahara kun tɛ dan Muhamadu min n'ale kun tɛ e kun tɛ dan ne kun tɛ dan hali ni dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko kuma tɛ sɔbaba ye ko ala k'o ka man dan fosi kama fo ale batoli kɔ i ye ala bato cogo di jɔn ye ala batoli ɲɛfɛ ye Muhamadu de y'a ɲɛ an bɛ kisi nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o jidi cɛba in kan a n'a somɔgɔ sanumaw a somɔgɔ min ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye nɔgɔ ta ka bɔ u kan o saniya a n'a ka sahaba ɲumanw sahaba minnu ye kira in dɛmɛ gɛlɛya wagati la ani nɔgɔya wagati an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidi bɛɛ lajɛlen kan an bɛ kɛnɛ in sigibaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada kɛnɛ in sababu ɲumanbaw ka d'a kan n'i y'a ye mɔgɔ dɔw ye kuraji sɔrɔ k'a sigi dɔ de y'a yira an na mawludu ko a kun dabila la an tɛ se k'a fɔ k'a dabila la pepewu mɛ a kɔni kun fari fagara et surtout musow ta jɔn kɛra sababu ye ka nin don a la hali n'o y'a sɔrɔ n yɛrɛ sinamuso don nka n b'a ka ɲuman fɔ o ye ba nɛnɛ jalo ye an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka a ɲuman segin ka na ala ka kɛnɛya di ani banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma ale de ye mawludu tɔn sigi musow tɔgɔ la
ka tila tuguni ka présidentiya ta k'a di Malimatu Salima an filɛ min ka kɛnɛ kan an b'a fɔ a y'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni a ka kan ka d'a kan i bɛ fɛn dɔ ɲɛmɔgɔya ta k'a di mɔgɔ dɔ ma a tigi tɛ se a kɔrɔ a y'a di mɔgɔ min ma a n'a ka kan mawuludutɔ in a ɲɛmɔgɔya dira Salima a n'a ka kungo min mana bɛn wallahi a b'a bɛɛ bila ka taga mawuludutɔn ta la salon ta yan ta ni mawuludutɔn dɔ ta bɛnna Sali ye ne de bila kɛnɛ kan yan ka taga ka fɔ ko layidu ka gɛlɛn ni mɔgɔ dɔ don ni y'ale ka kalanbulon ye a tɛ taga abadan mais a bɔra a ta kɔrɔ de ka taa min ye tɔn ta ye ka taga a sen jɔ ka to o kɛnɛ ɲɛnamaya ka sɔrɔ ka sigi hɔrɔnya de b'o kɛ ni ale bɔra ka nɛnɛ tanu ka bɔ ka kalandenw tanu an bɛ se k'a fɔ ale de ni tanuni ka kan ale de ni tanuni ka kan tarata tɛmɛnen dɔ Malimatu ye ne wele ko ci b'a bolo ko n ka na waati kɛ a ka kalanbulon na n'i nana ni kalanbulon in na i bɛ ɲɛbɔ a kalandenw fɛ ka présidente fo n'o ye Mariam Karami a bɛ Malimatu ɲɛ dilan cogoya min na a b'a kɔ dilan ten wallahi o kɛra Malimatu fɛ cogoya min na o kɛra Malimatu nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ o cogoya kelen na an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ kalanbulon in a ma sigi kalanbulon tɔ ɲɛ Ala kana wuli ya Rabbi Ala ka barika don kalanbulon in na Ala k'a sinsin a bɛ sigi musokɔrɔba min yɛrɛ ka so n'o ye Nma ye an b'a fo k'a barika da musokɔrɔba min n'a t'a ɲɛ kumu mɔgɔ kɔrɔ abadan mɔgɔ min mana kalanbulon in na kulonkɛ ni yɛlɛ ni nisɔndiya o de bɛ kɛ ya Rabbi an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ kuranɛ harufu kelen o harufu kelen bɛ fɔ Ala k'a barika don kira o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam ko kuranɛ tɛ kalan du o du kɔnɔ ko o du misaliya bɛ komi kaburu du ko wa o dudenw bɛɛ lajɛlen bɛ komi su Alahu subhanahu wa ta'ala bolo aw minnu bɛna kalan in na kalanbulon in kɔnɔna na aw bɛ ka harufu kelen o harufu kelen kalan aw sera sura kelen minnu na n'aw taara u ka so ni aw y'o suraw kalan u ka so o kɔrɔ k'aw ka du kɔnɔnaw bɔra kaburudonya la ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen an kana décourager Malimatu y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko ka dɔ fɔ Arajaba kan an bɛ kalo barikama min na Shaharu Rajab Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko Shaharu Rajab shaharullah ko Arajaba kalo ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kalo ye ko Shaban shahari ko sunkalo makɔnɔ ko y'ale kira ka kalo ye wa Ramadan shaharu ummati ko sunkalo ko y'ale kira manto ka kalo ye Ala ka kalo an y'o de fɔ ni an y'a fusamantiya fɔ Malimatu bɔra k'a fɔ ko dɔw b'a saboter dɔw bɛ lagosi k'a kan ne baw ni ne balimamuso sɔnni ka lagosili kɛ Arajaba sunbagaw kan walima ka lagosili kɛ nafila selibagaw kan Arajaba kɔnɔna na k'o ye bida ye n ko sun bɛ mɔgɔ surunya Ala de la sun bɛ mɔgɔ surunya Ala de la sun minnu fɔra k'a fɔ ko olu haramuyalen don o dɔnnen don ka d'a kan a fɔra ko sun min haramuyalen don o ye seliba su ani selicinin su i mana su don tɔ fɛn fɛn na o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn n'i ma baraji sɔrɔ a la i tɛ jurumu sɔrɔ a la sɔnni i k'a fɔ k'a fɔ ko ye bida ye sun bɛ mɔgɔ surunya Ala de la zikuru minnu bɛ k'a kɔnɔ a zikuru ninnu a fɔra ko ka istighfaru de k'a kɔnɔ ko ka Allahumma sɔliw de k'a kɔnɔ ko ka la ilaha illallah de fɔ Arajaba kalo in kɔnɔna na o de bɛ fɔ minnu b'a nafilaw fɔ sɔnni i k'a fɔ k'a fɔ ko ye bida ye o zikuru kelen o kelen a bɛ mɔgɔ surunya Ala de la a b'i dusukun saniya sɔnni e ka k'i sigi k'a fɔ ko mɛsi tun bɛ dɔ kunna ko mɛsi yɛlɛmana ka kɛ sa ye wallahi mɔgɔw su k'u kɛ Ala ko kan mɔgɔw su k'u kɛ Ala dɔn kan mɔgɔw su k'u kɛ limaniya kan sɔnni k'i jɔ ko dɔ ye poroli kɛ ko ngolo tolila ne b'o mɛsi ni poroli o ni jɛnɛya jumɛn jurumu ka jugu e ye jɛnɛyakɛla jumɛn yɛlɛmanen k'a fɔ ko o kuma bɛ fɔ hadamaden ni limaniya donna dusukun na a
a tigi bɛ su minnu kɛ mɔgɔ min cɛsiri arajaba sunni na ka bato daminɛ a kɔnɔna na ka sunkalo makɔnɔ kɛ o cogoya la walahi sunkalo sunni tɛ gɛlɛya o tigi ma sunkalo nafila seliw o tɛ gɛlɛya o tigi ma e bɛ mɔgɔw fari fago la ko kɛra i mana kɛ ka sunna don cogo o cogo i tɛna dɔn ka tɛmɛ kira mɔden kan Imam Jafar Sadiq alayhi salam Jafar Sadiq min ni ale ye kira mɔden Seydina Hussein mɔden ka da ka Seydina Hussein o mɔden filanan de don ale b'i kanto a ka kalanden dɔ ma kalanden min tɔgɔ ye ko Salim a ko ko don dɔ ko ale donna Imam Jafar Sadiq kan arajaba kalo kɔnɔna na ko y'a sɔrɔ arajaba k'a tɔ man ca kosɛbɛ ko Jafar y'ale ɲininka ko ya Salim ko yalima ko e arajaba su wa Jafar Sadiq de filɛ k'a ɲininka k'i ye fɛn su arajaba la wa k'ale ko ayi k'ale ma fɛn su arajaba la fɔlɔ ko Jafar ko a ma ko barajiba taara k'i da fɛn belebeleba taara ka e dan dɛ k'a y'i kanto ko alakira mɔden fɛnba min taara ka ne dan n bɛ se k'a récupérer cogo di ko Imam Sadiq ko a ma ko kalo ma ban kalo tɔ min bɛ yen ko ni mɔgɔ min mana tile kelen su arajaba laban na ko o tile kelen ko o bɛ kɛ passeport de ye e bolo siratu kan passeport min ni visa bɛ a la التكبير ثم تكبير وبعد تكبير ولله الحمد وعلى كل شيء قدير على كسر الوعي آمين ko ni mɔgɔ min mana tile fila sun arajaba laban na ko o tile fila in sunni ko o bɛ kisi ka bɔ kaburu lajaba ma ani kaburu tɔɔrɔ kaburu degunjugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kaburu bɛ cogoya min na ko n'i ye tile fila sun arajaba laban na ko o b'i kisi ka bɔ o ma wa ko ni mɔgɔ min mana tile saba sun arajaba laban na ko o tile saba in ko o bɛ e kisi ka bɔ lahara don kamanagan ani lahara don jawuli ko o bɛ e kisi ka bɔ o ma ne ko anw mana diinɛ dɔn cogo cogo kira ye a fɔ ninnu minnu ɲɛna ninnu minnu ta ye silsilatu zahabiya kira mɔden direct kira joli ninnu b'a fɔ de n fa y'a fɔ ɲɛna o fana fa y'a fɔ a ɲɛna fo ka taa se kira ma anw bɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ olu kan ni bidaa kun o kun b'a fɔ a ka kalanden ɲɛna k'a k'a ɲɛnamaya ni su ni alabatoya Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ y'a fɔ a ka kuranɛba kɔnɔna na ko san kalo ye kalo 12 ye ale Ala bolo Ala ka kuranɛ kɔnɔ o bɛ yen nɔ ko nka ko kalo 4 b'a la k'olu ye lahɔrɔmaya kalo ye k'an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ o kalo ninnu kɔnɔna na an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ ni mun ye n'a fɔra adamaden ka n'i yɛrɛ kun tɔɲɔ a kɔrɔ tɛ k'i k'i yɛrɛ bugɔ walima i k'i yɛrɛ fari tigɛ o ko tɛ o kɔrɔ de i ka n'i yɛrɛ kun tɔɲɔ fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka jurumu las'i ma o de ye yɛrɛ tɔɲɔ ye ka d'a kan fɛn bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ladon jahanama kɔnɔ fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i bila ala kota la i b'i yɛrɛ tɔɲɔ ni o de k'an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ kalo ninnu kɔnɔna na ni jurumu ye n'a fɔra i kana jurumu kɛ kalo kɔnɔ i kan ka jumɛn de kɛ o ye baraji ɲini sira de baraji ɲini sira jumɛn bɛ yen nɔ ka tɛmɛ su kan baraji ɲini sira jumɛn bɛ yen nɔ ka tɛmɛ zikuru kan sun filɛ Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ko k'ale kelen de bɛ sun baraji sɛbɛn hali mɛlɛkɛ tɛ sun baraji sɛbɛn n'o nafila sun fɔra ko k'o kɛ arajaba kɔnɔna na n'a fɔra ko o ma ɲi ko ye bidaa ye n'o kɛra bidaa min ye kɛ anw bɛ to o bidaa in kan ka d'a kan an y'a mɛn kira ni kira somɔgɔw de da an b'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ lahara jɔn don kira n'a somɔgɔw mana taa yɔrɔ min na an ka taa yen ya Rabbi Ala ka an fara o kan an b'o ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ o de la an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka a kɛli nɔgɔya an ye zikuru Ala bato jumɛn fɛnɛ bɛ yen min ka di ka tɛmɛ zikuru kan Ala yɛrɛ y'o fɔ ko ala bi zikrillahi tatma'innul qulub Ala ko suma o de bɛ dusukun mafa wa Ala ko suma fɛnɛ tɛ yen nɔ
min ka boni kuranɛ kalani ala ko suma tɛ yen min ka boni kuranɛ kalani ka d'a kan kɛnɛ min filɛ an bɛ kuranɛ kɛnɛ de kan ala kira mɔden dɔ bɛ yen nɔ Zeinul Abidin ale ko n'i y'ale kelen bila diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ mɔgɔ si tɛ yen nɔ ka kuranɛ di ale ma k'ale tɛ ɲɛnafin abadan ale tɛ ɲɛnafin mɔgɔ si ɲɛnafin t'ale minɛ kuranɛ de bɛ ɲɛnafin bɔ hadamaden na kuranɛ de bɛ hadamaden dusukun lafiya kuranɛ de bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ hadamaden kan o de la kuma dɔnna dɔ bɛ yen nɔ ne ye sayiru a b'o fɔ ko hadamaden ko n'i kɛra hamina ani gami ani huzunu k'i ka ala ka kitabu kalan ni ala ka kitabu ta k'o kalan dɔrɔn ko hami ni huzunu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ e la ya Rabbi ala ka a kalanni nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ko wagati sera n bɛ ka n kɔrɔ la ko wagati sera an t'a lajɛ ka bɔ kuma la yan nɔ inshallah an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ min sera kɛnɛ kan hami dogolen n'a bangelen bɛ mɔgɔ fɛn fɛn min na ya Rabbi ala de b'a dɔn. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ربي الله لك السلام. يا رب. جبتين. نعم. أمي الله سبحانه وتعالى فك بركاته. أيه هرم مغاني بي. أي مغودا. نعوا مالا بركاته أنتسا بركاته. شيء. kasih kala fakafa alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Tanobe masai. Naam. Masa miya beda nana liba beba. Share. Gini nama tigidu. Naam. Lara hinna matigidu. Ate. Nale hinna jomuna torbato la. Okay. Ambadira la falaka hinana. Ya Rabbi. Nala ya falaka jomu mambada al-islamu. Mate mu metorosa me ya Rabbi alaka ya fambila jinima. Ya Rabbi. Ala kukara jiba kalu hormaksu. Hormak. Ame kena baraka mangunga jabate. Naam. Amba ala tam. Share. Kala barakata. Fasali Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. Ana so dungo bela jele. Ani mamun turuna ko fota sal kiamat do sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. La ka fa me kene mungambi. Naam. Bi de ala kira kanu kene. Share. Femba sabado ne ko ba sabakono. Naam. Afala fala. Ayu ngana Allah subhanahu wa ta'ala kam. O ko ba o kanu ba mu fle. Katla kono wajlu fenenge tuguni kurna kala wajlu ke. Ara jabakalo barka manu fenena. Ne bada al-islam ne ko bali. Wallahi ne ko bay. Nango amala tanu ya nan sadana. Amala barka da kan soja. Jama munzu ilen flan. Mela jelen na baraka kanu la sallallahu alaihi wasallam. Ani mela jelen na me maju men no fe. Anga musuba salmatu trawla amala barka da ka fokus. Mala al-islam ala ka hera kanu yo. Katla ka jom botuguni. Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Akan nay ma ka nyuman wan skala ere barka da. Amanga kalaro nyem ko fu. Maryam Karami. Amba fu ka barka da. Kadil Allah subhanahu wa ta'ala fala ka her kanu yi. Amba kala ke dum ngono. No de anga sisela de. Ma sisena do ambo fu ko barka da. Ala ka her kanu yi. Mama nale femu na to sura la kana femu ko ta to sura. Ala ka her ka be. Ni ko ne ka do fon tisa ka do fon so jafe. Mamun nale mo be ne karamo dum ya wasa. Badal sala wallahu be wasa. Amma dalala fe mama nale ala ka yafa be. Wallahi ala ka yafa be. Aya dalala subhanahu wa ta'ala fe. Anga taba ala ka yafa be. Ala ka yafa be. Anga bana wa ta'ala ma be ken yala. Kala ne nu ala ka don barka madu. Ala ka don barka madu. Amma dalala fe anga kala ro be ala ka be tan
bange ala ka samortan kenya do ala kala ka nusu salatul fatu baraka sallallahu alaihi wasallam o bela jelen temenen kofe kalambulo anyemro katase akalande uma u ka nisondiya jogo ni mauludi nyenamayali la u bela jelen toyala mamunu yu wasadu ka kumaula anga je ka nyamada ofe ambe kena mingambi ambe alakira muhammadu ka kena de ka sin nema bay salatu wassalam ambo kena de kambi no to ko mauludu ambo kontan de la sanwo samba ke anya sigi nyina ya sa woloflai ne an san dure sanwo san ambake seta anya sigola ambe qur'ane de kala akono ka fatiha ke ka selidu do ka sunna do ka bada do ka kabla do ambo lu de la no ambake kuma me ala barka la antese me bi ambe chamando alhamdulillah an karamo ko yan kala fen chamana man matu fen chaman fayin anyolu do dine kan ka dine famu ka dine nyedo ka sabali don ka nimaniya don ka kenyo ko fe ka kanu don ka do ko silame na farla nyonga ko here bodila alhamdulillah rabbil alamin ni so dia lendo ni an kuntigi bange ni ka nyeneje sallallahu alaihi wasallam ambo la an kon sewa lendo an ni so dia lendo ni ko muhammadu ka ba kuma foyti muhammadu ko fe donc ambe foli ke ka wala nyuman donke ya rabbi ya allah anje lembe nyena ala ka anje kiyama anyanyi na ala na kira fe jenya ala kama jedo kalambulo jedo anga presenti we maram karambe no bora musokara nyuman biya araki ya sise kalambulo imba ale ka sokono adenga ka sokono ko ya sise alhamdulillah kalambulo indamine ni biche sanyi wolombla kalambulo indamine ni biche dungo de dobi faraka ngata jonya sababu ya malmatun sali aye be faranyonka minti seliji don minti sunna don minta farida don aya nyayira bela jelena mogo minu yerate hali furuko bato nyedo aya be nyayirula alhamdulillah rabbil alamin kalambulo ngoni kadi koy hali sambe ka islame wonyine minu bina fara anka kalambulo na ka jidi ka yiriwa awo chef nino ko ngomenga ni so dia fo bi an shi nyajite ku so in kono yambi ambe ala tanu amba barikada ambe ala tanu amba barikada alhamdulillah rabbil alamin kaminon te bidon fo bi ambe qur'ane taka kala nyere ne refle ne qur'ane ci ngonan ndege mba duruna na sa o sababu ya nga malmatue amna kala nga so mi ngono ya amuso bere farala nyonga ka akli ke kele ka ngania ke kele ka nga dine ke kele ka muhammadu mina sallallahu alaihi wasallam kana nga kalanke ya antance dogoya ante jamana dogoya ante mugo dogoya ame so mi ngono ya rabbi amma o sotigi ayam bonya anaba ana muso uyam bonya kan karama umatitiri daw yere kan donc amena nga kalanke ampe ni so jale al ni timine bodi kaso ni nana kala yoro la ni lafiya le meta so o sababu Allahu akbar kuma dayro la ka foli ke be mogo nana ya ajaran be utato fe mun na to soro fe nganu utato soro ala ku nyuma su ka dema yala ala ka nga kalambulo jiri ciba boyena barga ko so kalo bay boyena barga ko so nebe bo kuma na ya billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal katim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma bako jikoroni kalanbulo min be n'a be fama ko sumayatu u ka mauludu kɛnɛ ɲɛnɛmayali o de kun ye nin ye an be Allah subhanahu wa ta'ala deli ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala ko yiranna
duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ basigi ni kelenya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ay bonne ne gramo goje mina kuma wili balila be manga